cɛgana to ne ɲininka mana kan sugu na y'a fama e bɛ ne ɲininka o lamuna o le ka sira moi je n'ai pas ça i tɛ bila barakɛ place la yɔrɔ n'i ye mana kan fɔ ma san bɛ yɛlɛ la san impoli la c'est tu es malade est-ce que kunkolo ka ɲi ya fama pardon ok kana to ne ɲininka nin ko sugu na dɛ y'a fama j'ai compris i nana baara de kama i ka baarakɛdenya kɛ y'a faamu ne ni ka patron tɛlɛ i ka sira t'o la dɛ j'ai compris moi je n'ai pas ça merci Ça va? Ça va. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɛ. E ko k'e mago bɛ ne na. Awɔ, e de tata ye yɔrɔ. Awɔ. Tata. E tata. Tata ko tɛ wa? E sigi tulo bɛ ne la yɛrɛ. E se e tulo bɛ ne la. Aa, n bɛ min f'i ye. Yɔrɔ selenge kɔnɔ yan nɔ e de b'i k'i yɛrɛ kɛ yɛrɛbani ye. Wa k'i yɛrɛ kɛ ko parce que ko soni dɔ b'i bolo wari dɔ b'i bolo. K'i bɛ jama k'i kafa k'i bila mɔgɔw la. Tiɲɛ tɛ wa? E de tɛ tata ye wa? Bon n'i ma sabali i tɛ ne dɔn n bɛ ko da e kan i ma sigi ni ko min ye ne tanti de y'a fɔ awɔ ne dɔn ne b'i dɔn n b'i dɔn très bien se i bɛ se dɔn wa ne se dɔn se ka sunkuru tɛ yan i bɛ ɲina min kɔ se ye maminɛmuso de ye ne e si tulo bɛ na a maminɛmuso de ye ne i bɛ hɛrɛ minnu ka ye i bɛ fini minnu sa ye i bɛ fɛn minnu d'a ma da la k'a bɛna a di ne de ma a bɛ n'a di ne de ma a t'a di e ma diɲɛ na e tɛ quoi wa e tɛ muso ye ko e bɛna fɔ k'e bɛna don ne ni maminɛ cɛ o muso tɛ e ye caman nana o taara e ka misɛn o ko la n bɛ min f'i ye n'i ma sabali n bɛ ko yir'i la i ma sigi ni ko min ye. i tilara. i y'a mɛn wa i kɔni bɛ min dɔn ne kɔni bɛ min f'i ye kumakan kelen dɔrɔn n b'o de f'i ye nin e kan ka da laban de filanan tɛ dafa bilen n'i ko k'i ye tata ye ne ye tanti de ye a damanaja min na an b'an sigi k'o lajɛ e tɛ se k'a da to ne la cɛ ko la fo ka diɲɛ wuli e ɲɔgɔnna nin tɛ n na n'i nɔfɛ f'aw fɛ yen e sigi tulo b'a la bon Zeyna ko mun danna aw ka da la bi la Zeyna bɛ t'i nɔfɛ f'i ka so kɔnɔ e sigi tulo b'o la ala k'o don yira n na wala ala k'o don yira n na mais n'i ma sabali an k'an sigi an k'o tɔ lajɛ sabali dɔrɔn n'i ma sabali an k'an sigi an k'o tɔ lajɛ e ɲɔgɔnna nin k'e bɛ ne cɛ minɛ ne la i tɛ se wala hali muso min t'i ye o tɛ se n ko hali muso min ye o tɛ se n kɔni ne yɛrɛ ka dɛrɛ m'o de d'i ma n ko ne nana ka dɛrɛ m'o de d'i ma a filanan tɛ dafa bilen ne bɛ yala ka n ta ye e ma don cɛbakɔrɔ man ɲi cɛ tɛ dɔn ka ban koyi a tiɲɛ yɛrɛ la ne kan ka nin muso in fo wallahi k'a wale ɲuman dɔn yɛrɛ de fana sabula n'ale kun tɛ se bɛ baara min na dugu ɲɔnɔ ne kun tɛ n'a dɔn a mɛnna n dutelen don a la o mais preuve de kun tɛ n bolo fɔlɔ n'a fɔra ne bɛ ka n yɛrɛ faga ka wari ɲini ka n'o d'ale ma ja se bɛ ka ne ka wari minɛ ka t'o don muso wɛrɛ de la ale a jo don ale ɲɔgɔn muso ɲuman wallahi ne ba kana to yen dɛ taa n'a ye ne yɛrɛ ne bɛ jɛn e ka taa n'a ye a ko tɔ a kɛcogo ɲuman bɛ ne kɔnɔ mais se bɛ na ne sɔrɔ yan n'ala ma baasi kɛ ne bɛ don. Tata, o don ne wele téléphone na k'i fura ne kɔ ne ka so. O mana mun de bɛ yen nɔ? I ye ne wele téléphone na ne yɛrɛ jatigɛra o. Mun ci de bɛ yen nɔ? Ne yɛrɛ bɔlen ka so sisan nɔ. I ka petini o ko ne ma k'i bɛ bureau la yan nɔ.
i fari fagari bari don i kan mun de bɛ yen nɔ Tata han Riza ne tɛ cogoya yɛrɛ tɛ ne bolo bilen Riza ne ta di tiɲɛ na o dun k'an kɔrɔ e ni ne tun tɛ se ka kuma e bɛna se ye ne faga se ye ne ɲɛnama de su don Riza ne bɔra i fɛ yen n bɛ ka segin ka na ni denni ɲɛgɛbɛɲɛgɛbɛnin dɔ de ye ɲɔgɔn bɛɛ et puis fo n ka da yɛrɛ la yen n don tɔ n ka du yɛrɛ kɔnɔ i nana sɔrɔ mairie de la tan wallahi tiɲɛ yɛrɛ la denni de filɛ ka n lajɔ ko ne de ye Tata ye ne ko awɔ ne de ye Tata ye problème bɛ yɛlɛko don dusukasi ko don quoi ko ale ye tanti ye ne ko n ko jumɛn don ko non ko ne ka se ye k'a to yen k'ale se ye maminɛmuso de ye ko ne bɛ wari di se ma ne bɛ fini o fini san se bɛ fini ninnu don ka taa wari ninnu di ale de ma ale bɛ wari kɛ k'a labɛn ale ni se bɛ bɔ mais Tata o e ni ne ka o donna kuma na ne ye mun f'i ɲɛna n b'a fɔ ko bi cɛ tɛ mɔgɔ ya mɛn o ye mun de bɛ siri tɛ o ayi n bɛ mun f'i ɲɛna han halisa i ka taa ta kɔfɛ i bɛ se ka bɛn ni cɛ ko ninnu ye cɛ ko ninnu tɛ girin bilen o walayi na ka wuli cɛ ma ɲi dɛ Riza i ka kuma ye tiɲɛ nka problème yɛrɛ ye min ye se yɛrɛ de ka di ne ni bonya minɛ ne ye cɛnin kanu fo k'a fɔ n y'a kanu ni n y'a f'i ye ko ne tɛ se ka hali sunɔgɔ ala ni se ko fɛ i bɛ da la n'a fɔra ten tɔ e ma kuma mɛn se da kɔnɔ e ma mɛn den da kɔnɔ e ma se ye wa fana i ma y'a da kɔnɔ i ma mɛn a da kɔnɔ bɔn bɛ mun f'i ɲɛna i ko se i sin jukɔrɔ de a siri ka tatigi fɛnɛ la i y'o fɛnɛ fara kan i lajɛ denni mana ɲa cogo cogo a tɛna ɲa ka tɛmɛ i kan fɛn bɛɛ b'i bolo n'i y'o wari o b'i bolo n'i y'o fɛn a b'i bolo wa fana i halala so b'i bolo n daga wolo ko ne mana digi la koyi i ye faamuya ka na fɔ i b'i ɲɛ kun ko ninnu la sa i ka nin kuma diyara n ye trop wa a ye force kura di yan fana n tun bɛ ka miiri n bɛna bɔ ni geste min de ye tuguni quoi parce que n dɔn ma dɔn fɔlɔ e yɛrɛ bɛ ko in bɛɛ kalama seko in tɛ yan n'ala ma basi kɛ a bɛ k'an sago ye n bɛ mun f'i ɲɛna a min kana kuru i k'a bila i ka so kɔnɔ a kana bɔ yɛrɛ i ka nin kuma in nin ye tiɲɛ belebeleba ye dɛ n daga wuli i sannama i ma ɲi dɛ ka birije de ka taga fɛ i tɛ fɛn dɔ fɔ n ɲɛna i parilen cogoya min na ni tu ye bi muso pariden a tɛ ka taa kungo kɛ yɔrɔ kɔni na a bɛ ka taa RD la dɛ kɔni ma cɛ dɔ sɔrɔ ɲɛnama e ye n daga wuli e yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ ka fɔ dugu kɔnɔ ko ko lakasa n'i ye fini ɲuman don fɛnɛ u bɛ tila ka fɔ min k'i pari la an ka tiɲɛ fɔ dɛ i fana tun y'i ba i yɛrɛ la kojugu yɛrɛ de mɛ i bilama ni balimakɛ tun bɛ ne bolo ne tun bɛ di n balimakɛ ma tellement que a dabila ni nin ye e kɔrɔlen ye tan e jeune nama tun bɛ kɛ cogo di concurrence muso Tata ne bɛ mun f'i ɲɛna tuma la ne ma perese cɛ minnu na fɔlɔ i b'a kalama ne furu kɛ ka tɛmɛ
fɔ n ye yɛrɛ. Tata ne furu ka tɛ. Mais mun ye ne cɛ fara ko ka se mun tɛ ka den sɔrɔ. Den. A barika Ala ye. Dɔgɔtɔrɔ fɛnɛ y'a fɔ mun tɛ se ka den sɔrɔ. Dumuni ka nɔgɔn. Kuma jɛnsɛnna fan bɛɛ fɛ. Cɛ o cɛ mana na u bɛ don ni kanu sira ye. Ne tɛ kanu fɛ. Il faut. Wallahi ne tɛ kanu fɛ tata. Mais n terinin kana jɔrɔ. A di Ala ma. Wa i ta cɛ bɛ na fana. Wa i bɛ den ɲuman wolo. Den tɛ mɔgɔ ta ye. Den ye Ala de ta ye. O kana i to i ka décourager k'i ban i ka ɲɛnamaya la. Muso i mana kɛ cogo o cogo i ka ɲi furu kɔnɔna fana la. I mana bonya sɔrɔ cogo o cogo ka karama sɔrɔ cogo o cogo n'i tɛ furu la fu de b'i bolo. Sabula laban ye dɔgɔyalima ye don dɔ. Mais n'Ala sɔnna an bɛ solution ɲini. N'aw y'o faamuya sa. K'e ne to ɲɔgɔn bolo n tɛ jɔrɔ. E y'a ye o kɔni bila i n'a fɔ ne yɛrɛ tɛ jɔrɔ cogoya min na. O de don jɛ kun y'o de ye. Wa ne ye e ni ne ka teriya a kɛra balimaya de ye. Ala ye nɔgɔya. Inshallah.